Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, an ka foli bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen. Bi ye alamisa don ye, juillet kalo tile 28. An balima, aw bisimila Mali Actu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaru min b'an bolo ka kulo kan, o de ye Musa Mara ale ka parti politique ni o ye Yɛlɛma ye. Olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko olu sen tɛna ye CNT o jama cayali la. Kibaru min sera ma, olu ye a yɛrɛ k'a fɔ Colonel Assimi Goïta ale ye sɛbɛn dɔ bɔ ni ka a yɛrɛ k'a fɔ ko dɔ bɛna fara CNT o jama kan. K'aw ladɔnniya k'a fɔ CNT ale bɛ wasadenw ka olu nɔrɔ bila transition ye ale kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna la, Musa Mara ale ka parti politique ni o ye Yɛlɛma ye, olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ waati min na i ko sisan nɔ, ko olu kɔni sen tɛna ye nin wulikajɔ in na walasa u ka mɔgɔ kɔni ka sɔrɔ CNT kɔnɔna la. Ko ni a ta k'a lajɛ, ko Mali kɔni bɛ waati gɛlɛnba de kɔnɔna la, ko kɛlɛkɛminɛnkow banna, ko wa fɛnɛ hali wariko olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ Mali la, ko o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ, lakanabaliya o bɛ fan bɛɛ, ko wa dunkafa o yɛrɛ sabatilen tɛ, sabula fɛn bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛn. Ko o waati kelen ni a yɛrɛla k'a fɔ fɛnɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw olu bɛ fɛ ka dɔ fara CNT o jama kan, ko o kɔni bɛna kɛ warifubɔ de ye Mali jamana kunna. Amidu Dunbiya ni o ye Musa Mara ale kɔni ka parti cɛba dɔ ye, o ye a yɛrɛ k'a fɔ ko jamakura minnu faratɔla filɛ nin ye CNT kan, ko o musaka ko o kɔni bɛ se ka taa fo sefa wari miliyɔn. Ko Mali dun bɛ waati min na sisan nɔ, ko Mali kɔni man k'a fɔ ko a b'a yɛrɛ bila dépense sugu dɔw la. Nka parti Yɛlɛma, olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni bɛ transition in kɔni dɛmɛ a mana kɛ cogo o cogo, ko nka ko olu kɔni ka hakilina kɔni tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛw ka fara CNT jama kan. U ye a yɛrɛ k'a fɔ ko a wajibiyalen don maliden bɛɛ lajɛlen kan, bɛɛ kɔni ka se ka cɛmancɛ fanga in kɔni dɛmɛ walasa a bɛ se ka kuncɛ hɛrɛ la. Musa Mara ale ni a ka jɛkulu, u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni ma ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la u tɔgɔ ma nin welewele in na, ko nka ko olu kɔni ye a ye bɔlɔlɔsiraw de kan. O hukumu kɔnɔna la, Musa Mara ale kɔni ye sɛbɛn kɔni kɛ ka ɲɛsin a kɔni nɔfɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma, ko maa si kɔni kana taa nin CNT ko in na. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan, o de ye an ka minisiriso min bɛ yen ni o ka baara ɲɛsinnen don kalanko o sabatili ma, o ye lisi dɔ bɔ, lisi min kɔnɔna la ekɔli minnu yamaruyalen tɛ u ka kalan kɛ, olu tɔgɔ b'o kɔnɔna la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ san laban o ɲɔgɔndan waatiw la, minisiriso min bɛ yen ni o ka baara ɲɛsinnen don sanfɛ kalankow ma, olu kɔni ye u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni boloda. O hukumu kɔnɔna la, u ye ekɔli dɔw kɔni sɔrɔ, a yirala k'a fɔ ko ekɔli ninnu ekɔlidenw ko olu tɛna se ka BT ka o examen kɛ, ko k'a sababuya kɛ ni ekɔli ninnu kɔni kun yamaruyalen tɛ ka dayɛlɛ, ko wa fɛnɛ ko u kun yamaruyalen tɛ ka kalan kɛ denmisɛnninw kunna. E ekɔli ninnu na, an bɛ se ka dama damanin fɔ aw ɲɛna o la. A fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ kɔni kun ye Institut national de la formation Croix Rouge malienne. O tɛmɛlen kɔfɛ, école de santé de Bakineda. O fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ, école de santé Baminata Dunbiya. O fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ, école de formation des agents de santé. O ni a ɲɔgɔnna caman, a yirala k'a fɔ ko nin kɔni ni a ekɔliw kɔni bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛya o lasabatili ekɔlisow ye, ko a kalandenw ko olu kɔni tɛna se ka examen ninnu kɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ kalanko ɲɛmaw olu kɔni ka fɔ la ko nin waati laban ninnu na, ko ekɔli kɔni cayalen don Mali fan bɛɛ, ko wa a caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ, olu kɔni bɛ taa kalandenw ka olu kɔni ka diɲɛnatigɛ ko o kɔni bila farati la, sabula yamaruya dilen tɛ olu ma u k'u ka kalansow dayɛlɛ, kuma tɛ k'a fɔ ko u bɛ kalanw kɛ u kɔnɔna la. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan, o de ye Sikaso kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kajolo, a yirala k'a fɔ ko sanji caman kɔni tɛ ka na yen nɔ ɲinan i n'a fɔ salon. Kibaruya min sera ma, olu ye a yɛrɛ k'a fɔ Sikaso ale kɔni marabolo min kɔni bɛ yen nɔ ko Kajolo, ni a yiralen don k'a fɔ ko Mali kɔnɔ ale kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sɛnɛ la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔɔri sɛnɛ yɛrɛ fɛnɛ. Yen sɛnɛkɛlaw olu ka soba ɲɛma o kɔni ye jateminɛ dɔw kɔni kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko ɲinan samiya kɔni daminɛ cogo ko o tɛ ka ɲɛ kosɛbɛ Kajolo, ko sabula u tɛ ka sanji sɔrɔ i n'a fɔ salon. Ale ka jateminɛ kɔnɔna la, ko sanji nali olu ka yɔrɔ kɔnɔna la, ko olu kɔni ye milimɛtiri 430 ka o de jate sɔrɔ a la, ko wa fɛnɛ o jate in kɛra ka kɛ ni juillet kalo tile 25 ye. Olu ka jateminɛ la, o kɔni bɛ bɛn sanji nali daminɛli o tile 54 ma olu ka yɔrɔ la. Ko nka n'i ye a ta k'a lajɛ, ko salon ni o kun ye san 2021, ko tile 29 kɔnɔna la, ko olu ye sanji hakɛya min kɔni suma, ko o kɔni bɛ taa 459 na. Ko k'a yɛrɛ k'a fɔ ko danfaraba kɔni de bɛ salon sanji ale ni ɲinanta na cogoya la. Ko nka u kɔni bɛ tanu kɛ ka ɲɛsin yɔrɔ dɔ kɔni ma, ko sanjiw a kɔni bɛ ka tila dugumisɛnninw olu kɔni bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. Salon kɔni fɛnɛ ta la, ni a yɛrɛla k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw bɛ se ka sanjiba sɔrɔ ka sɔrɔ yɔrɔ dɔw ma sanji sɔrɔ. Kunnafoni kuncɛ la, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye Kalabankoro binkalikɛlaw olu ye buru feerela dɔ ka moto minɛ a la. Kibaruya min sera ma, olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko kunu arabado juillet kalo tile 27 nɛgɛ kaɲa 5 wagati fajirida wagati, ko nin buru mototigi ale kɔni de kun taara a ka kiliyan dɔ ka buru d'a ma Kalabankoro mairie kɛrɛfɛ. Ko nin binkalikɛla in kɔni nana ni marifa ye ka marifa kɔni ci fan fɛ ka se ka nin mɔgɔ ninnu kɔni nasira. A sɔrɔla ka buru mototigi in ka taga ni o ka moto ye, nka k'aw ladɔnna k'a fɔ ko mɔgɔ kɔni n'i ma to nin ko da fɛ. Ni sigida lamini mɔgɔw kɔni ka seereya la, olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko nin waleya ninnu kɔni ka ca olu kɔni ka sigida ninnu na, ko tuma caman ko binkalikɛ wale de bɛ taa ka ɲɛsin buru mototigiw ma. An balimaw, ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da aw tulo kan, aw ni ce aw ka tulomajɔ la, aw k'an bɛn.